Malmo ami fulda mani watina Mali kono Mali ko kan yakpataw de do ambe ni video en laje ambe segi kana Vient de nous rejoindre. Bonsoir Ibrahima. Bonsoir Salima Tadao. Avec vous, un communiqué du ministère en charge de la fonction publique. Tout à fait. Le ministre du Travail, de la fonction publique et du dialogue social a l'honneur d'informer les candidats que les concours directs de recrutement dans la fonction publique d'État, exercice budgétaire 2023, ouvert par communiqué numéro 2023 000015 MTF PDS-SG CNCFP du 27 octobre 2023, dont les épreuves se sont déroulées du 23 au 31 décembre 2023 à Bamako et dans les régions de Kaï, Sikasso, Ségou, Mopti, Tombouctou et Gao sont annulées suite à la découverte d'un vaste réseau de fraude qui entame la crédibilité du dit concours. Cette décision s'inscrit dans la droite ligne des idéaux du Malikoura qui prônent l'objectivité et la récompense du mérite. La justice sera instamment saisie pour des enquêtes plus approfondies. Le ministre rassure les candidats et l'opinion qu'un concours crédible sera organisé dans les plus brefs délais, dont les dates feront l'objet d'un communiqué ultérieur avec les mêmes listes de candidatures, dont dans les centres de Bamako et des 6 régions de l'intérieur. Bamako, le 5 février 2024, signé le ministre du Travail, de la fonction publique et du dialogue social, Fassou Koulibaly. Merci Ibrahima. Malmo awere boraka video la yesisa communiqué wartemna ko fonction publique concours mun kera décembre ko aborama nka hakilina mi amno di akula fin folo mbi jamana jo o ye adamadenw de adamadenw jogo o de be kɛ sababu ye ka jamana ta ɲɛfɛ wa jamana fɛn bɛ n'a taara ɲɛfɛ I b'a sɔrɔ fɛn fɛn jogo kolon ye o bɛ fɛɛrɛ kɛ ka a fanga dɔgɔya kosɛbɛ adamadenya na hali n'o tɛ diinɛ ko la hali n'o tɛ ala ko la I b'a sɔrɔ fɛn min ye comportement ye adamadenw jogo o bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa o bɛ se ka basigi cogo minnu na o se ko dama jira la baara o b'o kɛ fonction publique concours annulé ne yɛrɛ bolo fɛɛrɛ wɛrɛ tun bɛ se ka sɔrɔ la mais nin fana ye hakilina minnu b'a to k'a fɔ yurugu kɛlɛ min bɛ sen na ko a baara bɛ ka kɛ nka Mali yurugu kɛlɛ baara tɛ ko baara min ka nɔgɔn sabula système dɔ tun bilala anw fɛ yan sen na walasa ka système to I b'a sɔrɔ bɛɛ nɔgɔlen de don c'est à dire que système b'a kɛ de sorte que hali n'i ko e jɛlen de don ko ala ko de ka di e ye e mana kɛ cogo cogo I mana munu cogo yurugu I bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ a da la ne kɔni de bɛ wari ɲini jamana in kɔnɔ e kɔni de bɛ dumuni kɛra kɔni k'a fɔ e mago bɛna jɔ e ta ka service dɔ de la a mana kɛ cogo e kɔni I bɛ t'i sɔrɔ sira dɔ fɛ directement ou bien indirectement parce que I bɛna taa ye I b'i yɛrɛ don da dɔ fɛ I bɛ t'i yɛrɛ ye mago ɲɛ sira dɔ kan bon e yɛrɛ b'a ye hali n'e ko k'e b'a jɛya cogo do c'est à dire que minnu kan ka e dɛmɛ ka jɛya olu de bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa k'e nɔgɔ u t'a fɛ e ka taa jɛlenya sira fɛ sabula n'e taara jɛlenya sira fɛ a t'olu arranger k'a sɔrɔ olu de bɛ ko kunna e b'a kɛ cogo di e dun bɛ fɛ k'e mago de ɲɛnabɔ donc jagoya tuma dɔ la I b'i yɛrɛ sɔrɔ a sira la yurugu a forme ka ca donc hokumu kɔnɔna na hakilina minnu bɛ ne la ka ɲɛsin nin communiqué in ma ka ɲɛsin Mali gouvernement ma a fɔlɔ ye min ye ka profiter ninnu dɔw fɛ ka population lakala sabula ko dɔw bɛ n'i y'a ye mɔgɔ bi ka kɛ I b'a sɔrɔ a ma dɔnniya dɔ sɔrɔ la a ma faamuyali dɔ sɔrɔ la ka émission kɛ télé walima radio la plateforme caman bɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o ye réseau mun démantelé ko réseau dɔ de tun bɛ yen walasa ka mɔgɔw latɛmɛ fraude fɛ a kɛra cogo di olu y'a démantelé cogo di a tɛmɛna cogo di o k'a nare mɔgɔw ye o k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a bɛna faamuyali dɔ di mɔgɔw ma a ko la o y'a baara fɔlɔ ye ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye a ko tɛmɛna cogo min na olu ye bɔra a kalama cogo min na o ko o ɲɛfɔ adamadenw ye a filanan ye min ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'o b'a ko da la ka se k'a kɛ bɔkuu dɔn maa minnu de don sabula maliyɛn kuma dɔ la bɛ siran lebu ɲɛ ko kurutu kɛli duguma kuma dɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw to olu ka waleya jugu ka continuer a fɛ
a sɔrɔla sira jumɛn de fɛ o mɔgɔw k'o to mɔgɔw k'u dɔn sabula mɔgɔ dɔw bɛ siran ɲɛmɔgɔw de don u bɛ ten u ka denbayaw bɛna kɛ ten fɛnw tout ça parce que a dɔw bɛ n'a kelen kelenna fila kɛla sabanan tɛ sɔrɔ a la bilen quoi ne b'a fɔ a ma ko influence min de don c'est à dire a dabɔlen tɛ ko ka mɔgɔw lebu walima ka kojugu kɛ mɔgɔ la mais ka kɛ misali ye walasa maa minnu bɛ yen don nataw la n'a ŋaniya b'u la u kana se ka don a sira fɛ o y'a baara filanan ye baara sabanan ye jumɛn ye mesure jumɛn de bɛna ta ninnu kama gouvernement bɛna fɛɛrɛ jumɛn de ta ninnu kama minnu ye nin baara ninnu kɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛna ta o kama o k'o ɲɛfɔli fana kɛ o la walasa population ka se k'a faamu ne yɛrɛ bolo a bɛna kɛ sababu ye ka adamadenw éduquer ka mɔgɔw bilasira mɔgɔ caman bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ ka kɛ olu yɛrɛ bolo ko yuruguyurugu tɛ k'a sɔrɔ yuruguyurugu de don mɔgɔ caman fɛn caman kɛla bɛ olu bolo ko yuruguyurugu tɛ mais yuruguyurugu de don donc a bɛna faamuyali di mɔgɔw ma a bɛna kɛ sababu ye kalansira ye ka adamadenw bilasira o de la ne y'a fɔ n ko jamana saba minnu farala ɲɔgɔn kan Mali Burkina ani Niger fɛn fɔlɔ minnu bɛ yen n'o bɛ se k'u ka baara tiɲɛ o ye adamadenw jogo ye corruption a filanan ye min ye o ye fɛn dɔnbaliya ye corruption ani fɛn dɔnbaliya o fila de bɛ se k'u ka baara tiɲɛ parce que corruption ti dɔnniya ko la maa mun kalannen don maa mun kalannen tɛ bɛɛ bɛ se ka yuruguyurugu kɛ yuruguyurugu ti dɔwɛrɛ ye o ko mun kan ka kɛ cogo min na e to k'o kɛ ten musaka min kan ka taa yɔrɔ min na i t'o don ko da fɛ donc o bɛ na ni gɛlɛya ye a filanan ye min ye o ye fɛn dɔnbaliya ye kalan tiɲɛni an ka jamana kɔnɔ kalan burujalen an ka jamana kɔnɔ jamana ti jɔ ni kunfiya ye jamana bɛ jɔ ni dɔnniya de ye a mana kɛ dɔnniya fɛn fɛn ye ɲumanya sira kan jamana bɛ jɔ n'o de ye mɔgɔw ka sɔn kalan ma mɔgɔ kana regretter kalan kɛli la o de b'a to jamana ninnu bɛna se ɲɛfɛ jamanaba minnu b'o tɔgɔ fɔ an bɛ ka minnu tɔgɔ fɔ i b'a sɔrɔ dɔnniyaba de b'u la fɛn dɔ la bɛɛ b'u tɔgɔ fɔ sɔrɔ sira kan éducation i n'a fɔ maramafɛnw dilanni na ou bien technologie domaine na i b'a sɔrɔ a jamana dɔw bɛ yen a bɛ fɛn dɔ dɔn fɛn dɔ la quoi vraiment bɛɛ b'a reconnaître k'a fɔ ninnu kɔni o bɛ nin dɔn fo o de ka kɛ n'o ma kɛ i b'a sɔrɔ jamana ka ɲɛtaga bɛ gɛlɛya dɔnniya de bɛ taa ni jamana ye dɛ o bɛ fara jogo ɲuman kan adamadenw jogo ɲuman kan jogo jugu tɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ mais jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ walasa ka a ko a dɔgɔya kosɛbɛ wa baaraw yuruguyurugu kɛlɛli baara kan ka daminɛ école la ka sensibilisation kɛ depuis école la an ka kalansow la ka éducation dɔw don denmisɛnninw na k'a fɔ u ka cɛsiri n'u yɛrɛ ka kɛta ye u ka cɛsiri k'a yira k'a fɔ mɔgɔ foyi tɛ se ka olu bɔ nɔgɔ la n'u yɛrɛ dɔrɔn tɛ k'a yira k'a fɔ u kana jigi da mɔgɔ foyi wɛrɛ kan u ka jigi da u ka cɛsiri kan u ka jigi da u ka baara kɛta kan o de bɛ jamana na taa ɲɛfɛ wa n'o ye waleya fɛn fɛn posé jamana jɔ la i ka da la k'a fɔ a bɛ sara u ye a hɛrɛ bɛ s'u ma a hɛrɛ bɛ se jamanadenw ma wa u yɛrɛ bɛ wasa sɔrɔ a la fo éducation de ka don mɔgɔw la o éducation de ka don mɔgɔw la c'est vrai président bɔra a ye fɛn caman fɔ a ko la ko bɛ an ka ɲɛda sigida mɔgɔw an ka laadalatigiw bolo u ka kuma ni population ye nka fo fɛn dɔw fana ka sigi sen na dɛ ni minnu ni ɲangili ka kan olu ka ɲangi ni minnu ni bilasirali ka kan o ka bilasira o de bɛ kɛ sababu ye hali bi jamana in bɛ taa ɲɛfɛ baara ma nɔgɔ dɛ adamadenw delilen kokolon kɛli la n'o kokolon bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ hɛrɛ las'u ma k'i k'o dabila kelen kelen baara ma nɔgɔ donc ne yɛrɛ bolo nin baara ninnu bɛ se ka kɛ ka sensibilisation kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ko la mɔgɔw la a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ se ka faamuyali dɔw sɔrɔ nin kun ye ka hakilina ye ka ɲɛsin nin communiqué in ma hali bi n'a jɔra ye an b'a ɲini aw fɛ video ye a ka partager a ka kolongolo walasa a ka don maaw dɔw tulo la maa minnu bɛ se ka yɛlɛmani kɛ jamana in taabolo la maa minnu bɛ se ka hɛrɛ lase jamana in ma faamuyali ko ɲuman ala ka d'an ma a y'a partager a ka réseau bɛɛ la a mana kɛ réseau fɛn fɛn ye walasa mɔgɔ wɛrɛw ka se ka a lasɔrɔ cogo min na